Abu Safna Jara, Radio Oye Nura FMI, puis Kononto, and Nani, Tommy Murumuru Doro, Amela Silicon Watina Kabo, Jalakordi, Kujmani Wardala, Nagajusa 76, 33, 43, 03. Sedantama Abu Safna Jara Ameta, Yopolo Krum Jubato Kola Dai, Kanai Ningaleke Abu Dentiki Oye Fly, la référence me bonne allié. Mamu Kumalunda Kono Ode Bubakar Jara, Bubakar Jara, Ako Kanyeshi Munye Amarko. Ka tente albi anka jamana okona la sirawo mawe nyanye munke munye sibiri temenendo bena junkalo klenani ma ko fen jumene be no o manya fo maw nyana fen jumene be ne diplomatu manse ko osigi senga o bolen ko fe muyanga jamana fama no de ashimi ko itaye ko kuma na ko ajja ko lene do wa munye transho kuntala janya nin ko onya fo olunyana munye fatrike baye ayi ningali to min ko osigi fatrike ba no de Bubakar Jaray ka bo la reference okona la abu ayira ka fo ko munye sirawo manunu na be shuba nunu ko ibe na e ka fo ko sibiri temene we amarko ninka asbogoro tintin kuraide ganyano oche kibara laba munu kumbe munya onisiro mauni nyonchela la abu kibara ko nu kuyaira ka fo ko mu foga ben ko bina do onisiro ni nyonchela ula ga ma chama ko ni akira jigiwaro e kali den chama ko ni fanfe we aklina mu tamunye sibiri temene patriba ka fola akoni ye ko ira jate mina kala je maline sida woni nyonchela ula so ni sida wo ka ni nyanye ko ni oche ulika jokera jamana fantan nani bela jilefe maliko no akaja fo tabla munye maliko kana la ayira maraba no be ashim kutana ka chedon kufo yo wuli ka job bala dire bla singa munye an sidawo ameseka do dakele fetuko munna ka bo dakele fe ka fatriga baka fola akoni sidawo manu ngani sigi munge rasibiri temani ni yaji temane kalaje abu ibaye ka foku yira dalente ble anga jamana maraba kunu ula ku dalente mamunu mi ka jamana maran watina Abu Safna Jara ku udalento la de ku sabi ka ko munye mun temana ka koro wa akli ko obu ula fatriga baka fola ako akla digina ibe na ka fo wati mun na munye bada fo kata fara munye moktar wanga fanga kun taleme ka kalfo lu ma wati mun konnala ayira ka fo ko munye kalata ko be ke février 2022 na manya ka fo ko oluka fanga ko odafrila fanga akal fara munye ashim kota ani shogal ko kala maiga anuka gouvernement o ma woroni be ibe na ka fo ko munye février kalo février ko ni ko abora adogo horo Abu Safna Jara ni bela jele ne keleme sababu ye ninga sedo ma ko ni ninku sebe ko toro ninku sebe ko nin toro ni wati la bayin ko ni ula akono borai ibe na ka fo ko munye sedo mau katala mabu labi ni ya ka fo ko amarko inko aba anka jamana munumbe nu besira o kono o masaka o yere aluno ya soro unuka jamana kono do akina tato ko tikeleni o jamana masaka chama be ku be ka para kono ni ko francier ko franci o sabka ko me franci atefe abada mu amarko akabo anga jamana ko ni ka ko bi na ka fo ko ni masaka nu chama ku be ka bara de ka franci jamana yi akoko aluno ya soro mu jamana damado be wira kon ba don ka fo ko gela abuka dugla donga gasika tefe mu na o be ka bara ke albi francier Senegali bo ola kata fara munye korvat jamana ha Abu Safna Jara no masaga flana be maxal kofo fokana bla Alassane Dramane Ouattara no fla bla jele fransiga jo Abu Safna Jara ebe na ka foko munye kibodo fena ko osorla ko munye sedo ma u sebe ko dimnenu ni akli bala wati temono yo wole bla anga jamana fama ma ko akata nywanye ola jamana fama amata abada o keleme sababu ye ni ku sebe ko dimi Abu no fena boray fe mun no be dugudugula ebe na ka foko munye sedo ma ko ni sigin keneka abina foko kuma ya ira ka fo komi jamana premier ministre no de be docteur Sugal ko la maiga ko fo premier ministre am domina kom bi ko siraw maw o te feka ale fene wale ka wuli Sugal ko la maiga unayi ubayi Fasike ba ko nga fola seda o mawka ni nywanya ko keneka Abu Safna Jara ko adibidibi ana dugo Abu Safna Jara ko achara foka foko achara ngasika te femu na uyayira ka foko shwekalo kle saba uno seginga na kuraye muinye jamana na be ba maliba ko foka tabla Burkina la anegine kona kire ku una nunu felata Abu Safna Jara ku na no shele abela tele kuboy ibe na ka foko munye seda o ni onchilala chiden kere le mbe no be good luck Jonathan no ba ale ko fo seda o mawya yino fe ka wuli ka joke ka sigali ko oke ka baro ko obulada wala sa munye foka be albi obeseka na onni sira woni nyonchila la togomna munye chronogram kenengrale ko munye gurlo Jonathan aka feren da bali bela jelenke ko onyini fatriba ka fola wati munasira o mako nimbo ula extraniso abeda nima transition atida nima kalota anefla kalota anworo kalo mugwa ibena ka fa anga jamana fama ayitera dere munye colonel Ashimi ko itai ako munye juin kalo kleworo temene ko meniko ka binti chali kaira ka foko anga transition seda wo sona ma wa seda wo maso wo kalo mugani nani anyo mo fo ate wuli wuli bal dona ate wuli kalo mugani nani
katuguli ayi ni sigi bi kɛ ko wɛrɛ kan sigi ka kɛ ko wɛrɛ kan nka min kɔni ye kalo ko kuma ye ça c'est fini o banna ayi o banna degera taraw nin banna Fatigeba ka fɔ la a ko mun ye jamana fama n'o bɛ Asimi Koyita ko fɔ a filɛ ka nin hakilinata mun ta nin Abu Safinɛ Jara Mali yɛrɛ kɔnɔ fo ka taa bila mun ye Mali kokana la a kuma ye a sɛbɛkɔrɔ cayara o de hukumu kɔnɔna la mun ye fatigɛba ye n'o Bubakar Jara ka bɔ la référence kɔnɔna la a ye ɲininkali to min ni k'o sigi sɔgɔmada in na a ko mun ye an ka jamana fama n'o de ye Asimi Koyita ye a ye nin décision in ta walasa fɔ ka bɛn minɛ an cɛ de wa walima a ye nin décision in ta k'a yira k'a fɔ ko mun ye Mali ye an ka souveraineté ko o bɛ anw bolo anw ye jamana ye jamana mun ni an yɛrɛ ka latigɛw ko o bɛ an bolo jamana mun ne maa tɛ kuma anw tɔgɔ la ko Mali ye o jamana de wa ko Asimi ka nin décision ko a b'o yira a ye ɲininkali to min k'o sigi fatigɛba kɔni ka fɔ la a ko mun ye jamana fama ye n'o bɛ colonel Asimi Koyita ko fɔ a bɛ bɛna ye k'a fɔ ko a ye wagabin caman kɛ koyi o sabu kɛ hali sɔnni CEDEAO maaw ka nin sigi in cɛ a ye wele bila mun ye Fɔdi Asimi ma n'o bɛ togo masakɛ ko fɔ k'a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ka kuma mun ye CEDEAO maa ninnu fɛ ka kuma mun ye diɲɛma fɛ walasa mun ye fɔ ka bɛn ko bɛna se ka don an ni ɲɔgɔn cɛla cogo min na a b'u digi da ye dɛnɛ wa gɛlɛnkuru kiminankoro dan o ye gɛlɛnkura ye Abu Safinɛ Jara kɔni bɛ don min na ko bi siga tɛ fɛn mun na fɛn mun n'o bɛ dogo la premier ministre kunkolo ko kuma o bɛ dogo la n'o bɔra yen jamana faama y'a ban ka taali mun kɛ Abu Safinɛ Jara o fana bɛ ko yen Abu n'o bɔra yen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye jamana minnu fana bɛ yen hali n'u masakɛw b'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya b'a duguladenw kan Sénégal Nangadef ani ka taa fara mun ye Côte d'Ivoire jamana kan o masakɛw tɛ Ado ye wa Sénégal tɛ Macky Sall ye wa ninnu b'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya b'u ka jamana kɔnɔdenw kan nka mun ye Macron n'a bɛ Faransi masakɛ ko fɔ Abu Safinɛ Jara u bɛ ka baara de kɛ n'o hakilinata ye o de kama Abu Safinɛ Jara u bannen de k'u sen bɔ Amadu Koyi kan kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye la référence o kɔnɔna la Bubakar Jara ale ye sɛbɛnnikɛla ye Abu i bonya o b'a Bete u sen bɔ a kan nin bɛɛ kɔ o ye kungo de o i yɛrɛ ka fɛ digi da ye dɛnɛ Sénégalais Côte d'Ivoire n'a tɛmɛna nin kan u bɛ tiɲɛ fɔ a masakɛw bɛ tiɲɛ fɔ o kuma an ka dugawu kɛ jamana in ɲɛ hali bi an ka dugawu kɛ a bɛ ɲɛ o biri ka dɔn k'a fɔ ne bɛ tigɛ a bɛ ɲɛ dɛ awɔ a bɛ ɲɛ mɛ tigɛ don mɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko le démocrate k'a dɔn k'a fɔ Seydina Umaru Diko ale ka sɛbɛn don a ko i k'a dɔn k'a fɔ i bɔra ka kɔrɔfɔ min fɔ sisan a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na i k'a dɔn k'a fɔ min ye Seydina Umaru Diko ale kɔni y'a jira k'a fɔ CEDEAO n'o ye communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest i k'a dɔn k'a fɔ suba tɔn farafinna tile fɛ jamanaw olu ka jɛrɛjɛkulu tɔn don i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ u ka réunion sigi ko 6nan na n'o bɛ wele ko 6e sommet a k'a dɔn k'a fɔ ko u ye a kɛ sommet min k'a dɔn k'a fɔ ni a kɛlen filɛ nin ye k'a dɔn k'a fɔ ko a sinsin kun bɛ ko saba kan ko saba ti dɔwɛrɛ walima a sinsin kun bɛ jamana saba kan Mali i k'a dɔn k'a fɔ ka taa se Burkina Faso ma ani k'a dɔn k'a fɔ Guinée Conakry bɛɛ lajɛlen ye jamana i k'a dɔn k'a fɔ coup d'état n'o ye Fangandaraki ye kɛra nin jamana kofɔlen ninnu na parce que b'a ka fɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko sigi in fanba bɛ tali kɛ min kan anw ka Mali ye koyi k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mali k'a dɔn k'a fɔ kabini waati dɔ la CEDEAO ni k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana ɲɛmaw ko kɔni bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye anw ka jamana in da k'a lajɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ba Faransi la a saga ani waati bɛɛ lajɛlen min ye tiɲɛ jala ani k'a dɔn k'a fɔ n di sɔnni ma nin ti kɛnɛ bilen min ye yɛlɛma ye k'a dɔn k'a fɔ anw ɲɛ yɛlɛla koyi k'a dɔn k'a fɔ min bɛ wele ko souveraineté ani waati anw kɔni kɛmɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ yɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya farafinna a jamanu k'a dɔn k'a fɔ ko jamana caman de bɛ yen minnu bɛ ka u ɲɛ ta anw ka Mali fɛ k'a dɔn k'a fɔ jamana caman de bɛ yen a ka ja u bɛ délégation bila ka na Mali kɔnɔ min bɛ tali kɛ anw ka autorité caman jɔrɔ faga mɔgɔw la ka foli ni tanu ta ka u sɛgɛrɛ k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ u bɛ ka ba minnu kɛ Faransilakaw bolo souveraineté min k'a dɔn k'a fɔ ni anw ka Mali ni anw y'o ta k'a dɔn k'a fɔ ko o bɛ ka yirali min kɛ Faransilakaw la k'a dɔn k'a fɔ ko o kɛmɛ sababu ka Faransilakaw kun sɛbɛ tɔɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ jɛrɛjɛkulu min filɛ nin ye a bɛ wele ko CEDEAO bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko n'i y'a mɛn CEDEAO ko Faransi o jɔnni don dɛ awɔ Faransi den de don Macron den de don Macky Sall Alassane Dramane Ouattara Mohamed Bazoum yɔrɔ mɔɔ ye Buhari ye ale ye Américain ka maa ye wa min ye parce que i b'a dɔn problème bɛ yɔrɔ min na pays anglophone ni pays francophone ninnu yɛrɛ a minnu tun bɛ nin sigi in na u yɛrɛ ma ɲala yɛrɛ u ma ɲala o mais mun ye Niger cɛkɔrɔba Mohamed Bazoum
ala ka ɲɛ ka taa amina an ka taa parce que b'a fɔlɔ ni o ye Seydina Umaru Diko ko i k'a dɔn k'a fɔ sigi min ni a kɛlen filɛ nin ye i n'a fɔ i da bɔra ka se kɔrɔfɔ min ma sisan o ye k'a dɔn k'a fɔ sigi in kɔnɔna na jamana damadɔ de bɛ yen minnu k'a dɔn k'a fɔ ni olu banna canjala ye k'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ anw ka Mali in na min bɛ wele ko sanction n'o ye ka ɲagini bere ta ka anw sɛgɛrɛ tuguni ni a bɛ wele ko sanction sɛbɛn ti dɔ wɛrɛ dɛ ɲagini bere k'a dɔn k'a fɔ hakaja k'a kɛ siɲɛ 2 ye min ni o kan ka ta ka dasi anw kun min bɛ k'a dɔn k'a fɔ ɲagini min bɛ k'a dɔn k'a fɔ ni adamadenya tɛ jɛni a ye ɲagini min bɛ k'a dɔn k'a fɔ ni bagama kɛlɛ don k'a ta ka anw ka jamana in sɛgɛrɛ walasa k'a dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔdenw k'a dɔn k'a fɔ an bɛ taa sɛgɛn kɔnɔ cogo min na maa minnu bɛ k'a dɔn k'a fɔ ni olu ye farafinna denw ye k'a dɔn k'a fɔ tubabu hakili bɛ u la k'a dɔn k'a fɔ tubabu jogo bɛ u la k'a dɔn k'a fɔ olu de kɛ mɛ sababu ye anw ka jamana in k'a dɔn k'a fɔ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa k'a dɔn k'a fɔ sanction hali bi a bɛ se ka maintenir anw ka cogo min na parce que ka fɔlɔ ni o ye Seydina Umaru ye Seydina Umaru a y'a yira k'a fɔ ko n'i ye sigi in ta k'a lajɛ jamana damadɔ de bɛ yen minnu ni olu banna canjala ye Niger o ye a dɔ ye Niger k'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye Niger ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ale jamana kuntigi ni o ye Mahamadu Bazoum ye nin kɔni ye maa min k'a dɔn k'a fɔ hali ni a y'a sɔrɔ farafinkolo bɛ a la a ye k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Makɔrɔ u ka hakilinaw la a bɛ ka baara kɛ ni o ye k'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ yen saga ni waati ni ale kɔni tuma bɛɛ a bɛ kɔrɔfɔ cɛjugu ta ka anw ka jamana ɲɛmaw k'olu sɛgɛrɛ ko o ye Niger masakɛ de Niger masakɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ bi hakaja sigi kɔni kɔnɔna na jamana min ni k'a dɔn k'a fɔ ni olu banna tubabu jamanaw kɔnɔna na minnu ni olu bɛ wele ko pays francophone ko o ye Niger dɔrɔn dɛ parce que b'a fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ ni o bɔra Nigeria k'a dɔn k'a fɔ ko olu ɲɛma o ma sɔn ka taa se ka min bɛ tali kɛ Gambie président la ani Ghana k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye pays ye minnu ni olu bɛ wele ko anglophone k'a dɔn k'a fɔ ni jamanaw caman de bɛ yen min bɛ wele ko frontière o tɛ anw ni ninnu cɛ k'a dɔn k'a fɔ frontière bɛ Mali ani Niger cɛ kuma ye k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana minnu bɛ yen olu ti gwɛlɛ a dɔn kuma k'a dɔn k'a fɔ gwɛlɛ min ni a bɛ Mali kan gwɛlɛ min ni a bɛ olu fana kan k'a dɔn k'a fɔ frontière tɛ ani u cɛ kuma k'a dɔn k'a fɔ ko ani u cɛ gwɛlɛ dɔɔni don nka min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni o ni an bɛ dan bɔ n'o ye Niger ye i k'a dɔn k'a fɔ ni gwɛlɛ bɛ anw kan Nigériens ko u b'a san u b'a dɔn ni gwɛlɛ bɛ Niger i k'a dɔn k'a fɔ ko Mali ko an bɛ a san siga t'a la k'a sababu kɛ frontière ko don an ka taa o tɛ parce que b'a fɔ la n'o ye Seydina Umaru ye Seydina Umaru a kɔni y'a yira k'a fɔ ko sigi min ni a kɛlen filɛ nin ye hali bi k'a dɔn k'a fɔ miiriya min bɛ nin tubabu la ka ninnu na maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni u bɛ ka Makɔrɔ a ka baara kɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko don nataw la u b'a fɛ hali bi ka sanction k'a bere k'a giriya kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ ko fiɲɛbɔ da bɛ se ka tigɛ anw ka jamana in na cogo min na parce que b'a fɔ la k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ hali bi Côte d'Ivoire jamana ani k'a dɔn k'a fɔ Macky Sall ale ka jamana o ye Sénégal ye a ye k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu kɔni a ye k'a dɔn k'a fɔ ko ni se kun bɛ u ye don min na sigi in kɛra k'u ka bɛɛ lajɛlen ka miiriya kun ye k'a dɔn k'a fɔ bɛn ka se ka kɛ fɔli la nka i k'a dɔn k'a fɔ ninnu ye maaw ye a ko min bɛ u kɔnɔ a tɛ se ka yira kɛnɛ kan dɛ kɔrɔ tɛ ko n'i ye u kɔnɔna lajɛ hakilina min kɔni tun bɛ u kun ni u ka cɛ u ti dɔwɛrɛ dɛ u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kun ka se ka tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ sanction in bɛ se ka wuli cogo min na k'a sababu kɛ jamana minnu ni o kɔfɛlen filɛ nin ye n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ Côte d'Ivoire ye ani Sénégal ninnu ni anw ka Mali an bɛ danbɔ wa min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ échange économique la u ti dɔwɛrɛ dɛ sɔrɔ ko o musakaw donc ka bɔ i k'a dɔn k'a fɔ o ka teli anw ni ninnu cɛ kuma ni gwɛlɛ sera anw ka Mali ma a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko gwɛlɛ a bɛ olu frappé ka tɛmɛ anw ka jamana kan dɛ kuma i k'a dɔn k'a fɔ ko sigi in don ninnu ka hakilina kun ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kun ka se ka tigɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ fɔka bɛɛ la o ka se ka sabati anw ni ɲɔgɔn cɛ ka Fatiriba ka fɔ la n'o ye Seydina Umaru ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko don nataw la i n'a fɔ i da sera a ma cogo min na n'o ye juillet kalo tile 3 ye a k'a dɔn k'a fɔ ko sigi wɛrɛ na kɛ min na kɛ fɛɛrɛ ni dabali na se ka tigɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ fɔka bɛɛ a na se ka sabati an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na Batiri filɛ nin ye an ye min bɔ les démocrates kɔnɔ Seydina Umaru Diko ale ka sɛbɛn don Seydina Umaru Diko foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ abu ne ye démocrate ne y'ale bila indépendant b'a sama ka gɛrɛ na Musa Sayon Kamara a kumada dɛ hali bi kɔrɔfɔ mun bɛ n'an ka jamana ɲɛmaaw ye décision mun ka a ta décret mun n'a taara mun ye tɛnɛndon juillet kalo tile 6 Abu Safunɛ dira ka transition kuntala k'a janya kɛ kalo 24 ye i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye an ka classe politique n'a bɛ politique maaw ko fɔ Abu Safunɛ dira u y'a laɲini k'a fɔ ko mun ye chronogramme détaillé n'o bɛ waati kofɔ waati ka fɔ mun ye baara ninnu bɛna kɛ waati mun na ko o ka ɲɛfɔ olu ɲɛna o bɛɛ n'a tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen u y'a yira k'a fɔ ko nin hakilina mun n'an ka jamana marabaaw y'a ta Abu Safunɛ dira ko olu sema y'a a la koyi wa olu ma wele a la ko u da ko o ma don a la awɔ an ka mɔgɔ wa awɔ politique maaw kɛ an tɛ politique ko kɛnɛ kan bilen koyi u k'o to yen n'an m'an ka décision fɛn o fɛn ta k'an k'olu kun kan ka wele ayi non an ka décision tali ni olu weleli u ka t'u ka kow la k'olu da ka don a la de ayi k'u da ka don a la
Deme. Ko sa ba de kunbe kini. Abe kini. De kunbe sa de kunda. Nunu mena wakashili yɛrɛ kɛ aram. Wallahi. Alors. 24 mois an y'o daminɛ o kuma fɔra dɔrɔn ko chronogramme ka bila sen kan. Awɔ. Chronogramme ka bila sen kan. Abu Safna Jara mun ye Musa Sayon Kamara ale de kumala a ko mun ye tile 2 tɛmɛnen kɔfɛ CEDEAO maaw ni UEMOA ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye tɛnɛn don n'o bɛnna juin kalo tile 6 ma an ka jamana faama a ye degré kɔni ni k'a ta ka bi cari k'a yira k'a fɔ ko mun ye transition kuntala ko a janya ko a bɛ kɛ kalo 24 ye Abu Safna Jara i bɛna ye k'a fɔ ko nin degré mun na a taara mun ye tɛnɛn don su a kuma ko a bɛ ka sɛbɛkɔrɔ caya dɛ a ko ni den ko in jateminɛ k'a lajɛ maa mun taara ka taa mun ye communiqué ni ka to o kalamu ɲɛ an ka jabaranin so la o tɛ maa dɔwɛrɛ ye o ye Ablaye Mayiga ale ye gouvernement ka kuma lasira ye kɔrɔfɔ kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko maa kana bili kunna k'a fɔ ko nin ye transition kura o daminɛlen dɛ maaw k'a dɔn k'a fɔ ko min ye hali bi transition kɔrɔlen Abu Safna Jara k'an bɛ ka taa n'o de ye mun ye hali bi Ablaye Mayiga a kumana mun ye an ka télévision so o sanfɛ n'a bɛ ORTM o kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ ko min ye transition kuntala janya ko kalo 24 don wa jamana faama a y'o degré kɔni k'o ta Abu Safna Jara n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ a b'i n'a fɔ kalo 42 san 3 ani tila ko o to o ye wa transition yɛrɛ ko a kuntala janya a bɛ taa bɛn o ma n'i y'a daminɛ mun ye septembre 2020 o kɔnɔ la ko mun ye san 3 ani tila ko a bɛ t'i jɔ o la Fatigiba ka fɔ la a ko waati mun na ko nin miirina mun na a taara mun ye an ka jamana ɲɛmaaw fɛ nin waati laban na nin kɛra waati ye waati mun ne gɛlɛya fɛnɛ ko o ba anw ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛla o la o de hukumu kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko ɲininkali taara ka mun ye colonel Ablaye Mayiga ni ka a sɛgɛrɛ dɛ Ablaye Mayiga a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ don min na ko bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye wulikajɔw bɛ sen na o ye jateminɛ caman de kɛ ka kow jateminɛ k'a tɛntɛn ni ka a lajɛ wa i bɛna ye k'a fɔ ko nin décision mun na a taara yanni décision in ka ta siga t'a la mun ye maa mun y'o ciden ye anw ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ Goodluck Jonathan ko fɔ a b'u ko kibaruya ko o dira ale ma o bɔlen kɔfɛ Abu Safna Jara i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye hali jɛkulu mun sigilen bɛ n'an k'a ma ko comité local de suivi ni mun ye jamana ɲɛmaa minnu n'olu bɛ CEDEAO kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen ka maa bɔ o comité in kɔnɔ la wa k'u fana ladɔnni da nin kibaruya in kɔni o la Abu Safna Jara mun ye Ablaye Mayiga a y'a yira k'a fɔ ko nin tɛna kɛ gɛlɛya ye koyi maa kɔni a bil'u kunna k'a fɔ ko nin bɛna kɛ gɛlɛya anw ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛla la wa mun ye Amadu ko k'an bɛ don min na ko bi siga tɛ fɛn mun na an ka laɲini kɔni a ka wuli ka bɔ an ka jamana kan wa diyagoya don ko a bɛ wuli ka bɔ an ka jamana o kan a tigiba ka fɔ la a ko waati mun na mun ye nin kɔrɔfɛn kɔni na a sɛlɛla Abu Safna Jara politigima o ma suma dɛ politigima kɔni u bɔra o kuma la u y'a yira k'a fɔ ko mun ye nin hakilina mun ni an ka jamana marabaaw filɛ k'a ta nin olu fɛla ko tɛ o politigima la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Hussein Amian Gindo ale ye mun ye parti Kodemu o ye ale o ɲɛmaa ye Kodemu ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ an ni CEDEAO maaw kɔni ko fo ka bɛn ko kana an ni ɲɔgɔn cɛla la walasa mun ye Amadu ko bɛ se ka wuli cogo min na mun ye Hussein Amian Gindo ale ka kɔrɔfɔ o kɛra o ye Fatigiba ka fɔ la hali bi n'o ye Musa Sayon Kamara a ko o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye an ka colonel n'o de Ablaye Mayiga ye a ye ko in k'a sɛbɛkɔrɔ tɛntɛn mun ye an ka télévision so sanfɛ ko ye a y'a yira k'a fɔ hali maaw bɛ ka chronogramme mun fɔ nin ka waati fɔ kalata bɛ kɛ waati mun na ka waati kofɔ yɛlɛma minnu n'olu kan ka kɛ jamana kɔnɔna la olu bɛ kɛ waati min kɔnɔna la maaw mago bɛ o waati mun na o baara kɛli ko ka gɛlɛn sisan kosɛbɛ ko sabu kɛ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye sariya n'o bɛ loi électorale kofɔ sariya mun kura mun n'olu kan ka ta ka kalata k'a labɛn o sariya dalen bɛ mun ye CNT maaw ka tabali o sanfɛ ni CNT maaw ma voté k'o kɛ Abu Safna Jara olu tɛna se ka waati kofɔ o la o baara ko a bɛ gɛlɛya fo k'a fɔ ko a bɛ gɛlɛya u tɛ fɛ ka non baara bɛ bɔ a da fɛ e tɛ kɛ maa ninnu dɔn e tɛ kɛ mɔgɔ ninnu i ma ne nɔ bila wa e bolo quoi a ne nɔ bila cɛ ye sanuma min k'u nɔfɛ an ɲɛ b'a la k'a fɔ cɛ tɛ a ko kɔnɔ e bi b'an bila u nɔfɛ o Abu Safna Jara n'i ye sariya kura minnu n'olu bɛ CNT maaw ka tabali sanfɛ n'a bɛ kalata sariya kura n'a b'o o kɔfɔ waati tɛmɛnenw na i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye présidentielle Abu Safna Jara ko a kun bɛ taa mun ye kalo tile 60 o la nka an bɛ don min na ko bi sariya kura mun bɛ yen n'o bɛ CNT maaw ka tabali sanfɛ a bɛ taa mun ye tile 90 a la a ko n'o bɔra yen yɛlɛmali caman o de kan ka kɛ mun ye CNT maaw fɛ walasa mun ye chronogramme o bɛ se ka di cogo min na nka mun ye parti mun fana bɛ n'an k'a ma ko yɛlɛma ale ka maa mun bɛ n'o de ye Amidu Dumbuya ale yɛlɛma ale y'o ka porte parole ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ don min na ko bi olu tɛ fɛ ka fila mɛn koyi chronogramme de ka di olu ye programme de ka fɔ olu ɲɛna olu bɛ se ka fɛn mun kɔni ko o faamuya
ko ye chronogramme ko o kadi ko anga jamana marabaw ko buka ni fera mun tigɛ sen kan alibi ko buka kile kɔni ko o ga ana koy ko ka fera dabal de kɛ chronogramme o bɛ se ka di cogo mun na Abu Safina Jara alibi n'o bɔra ye i bɛna k'a fɔ ko mun ye politique ma o kuma da dɛ maa wɛrɛ bɛ n'ale de Mamadu Traoré mun ye masakɛ kalata mun n'o yɛrɛ kɛra an ka jamana kɔnɔ waati tɛmɛnenw na n'a bɛ lajibunama fanga waati o kɔfɛ ale tun ye cɛbɔ ye a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi mun ye transition kuntala janya olu ye san 5 de fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye jamana masakɛw ye san 2 o ta u ka fɛn fɔ san 2 in kɔnɔ la u bɛna baara min kɛ o san 2 kɔnɔ yɛlɛma minnu kan ka kɛ o san 2 kɔnɔ u bɛna baara belebele minnu kɛ olu san 2 kɔnɔ la Abu Safina Jara ko olu kɔni mago bɛ o ka fɔ u ɲɛna a bi Abu n'o bɔra ye hali bi mun ye politique ma o kuma la dɛ politique ma kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni sariya mun ni a talen filɛ nin ye an ka marabaaw y'a ta u kelen na de décision min bɛ n'an b'a fɔ ko unilatéralement k'u y'a ta u kelen na wa olu sen ma don o la mun ye Ismaël Sakɔ PSDA ale b'o o la ale parti mun jɛkulu mun bɛ n'an ka ma ko cadre d'échange pour une transition réussie Abu Safina Jara ale y'o jɛkulu in maa ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko mun y'an ka fanga marabaaw fanga kalifalen bɛ maa minnu la nin waati in na Abu k'u ye ko in kɛ u kelen ta de wa u ma sɔn ka olu wele k'u da don a la ko ni dun ye ko in jateminɛ k'a lajɛ olu tun kan ka wele k'u da don a la Abu Safina Jara ko in kɔni bɛ to min na ko bi siga t'a la mun ye nin chronogramme ko in waati ka fɔ olu ɲɛna mun ye nin baara in bɛ kɛ nin waati in na waati ka fɔ olu ɲɛna kalata bɛ kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen mun na ko o waati ko o de ka fɔ olu ɲɛna nafolo filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ indépendant ale kɔnɔ maa min ye sɛbɛnnikɛla ye o de ye Musa Sayon Kamara i bonya o b'a la bete maa bɛɛ lajɛlen dati don fɛn dɔw la dɛ n'i ye dɔw da dɔn a ko ma ban ni ko n'a jama cayara ka se hakɛ dɔ bɛɛ da tɛ se ka don a la sa ni bɛɛ da donna n'o dɔrɔn a bɛ tiɲɛ hali u bɛ gouvernement d'union nationale min fɔ gouvernement d'union nationale tɛ yen a tɛ Abu gouvernement d'union nationale a tɛ yen o bɛ se ka kɛ cogo di bɛɛ da ma ɲi fanga bɛɛ da bɛ se ka don fanga la aw ye fanga in mara yan san 30 kɔnɔna la an filɛ gɛlɛya min kɔnɔna la n ko politique maaw de y'an sama ka se kojugu lakanabaliya mun b'an ka jamana in kɔnɔ bi politique maaw de y'an sama ka se an ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna bilama ɲaaminen don cogo min na politique maaw de y'an sama ka se an ka kalanko bɛ cogo min na bi politique maaw aw de y'an sama ka se o kɛra dɛ o kɛra san 30 ka jamana buru jamana in filɛ dingɛ kɔnɔ ka fonctionnaire kɛ milliardaire caman ye aw de y'an sama ka se politique waati don dɛ nka an ye mun fɔ Asimu ɲɛna Abu Safina Jara an bɛ sigi a kan hali bi jamana faama ɲɛna sɔrɔsi fanga o ni civil fanga tɛ kelen tɛ u man ka kɛ kelen o man ka kelen dɛ ayi an de tɛ taa ka sigi wa mun ye transition kuntala mun jɛnya mun fɔlen filɛ kalo 24 mun filɛ nin u m'a fɔ ko kalo 24 yan kalo 4 ma dun a la ka ban a tɔ bɛ tɛmɛ 20 kan 20 ani kelen 22 a tɛ 22 bɔ a t'o bɔ a tɔ t'o ya yɔrɔ tɔ ma jambilen bɔn baara de daminɛna baara ma daminɛ wa ni mun sɔrɔla piyɛntɛ k'a fɔ k'i bɛna namasa fara fila senkɔrɔ tuguni k'a ɲagami tolérance zéro mais c'est ça non mais c'est ça n'o de don n'a ye cɛ o cɛ tɛgɛ ta a tɛ nɔgɔya dɛ tolérance zéro a banna n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko min ye kalo 24 o kɔni tɛra ka ban baaraw bɛna kɛ ni cɛ o cɛ minɛna kalo 24 o tɛ koba ye o baara ka ban tolérance zéro baara ka ca hali n tulo b'a la ko dɔw bɛ fɛ ka bɔ ko min ye juma nata ye ka bɔ ka mun kɛ ka ko ka tagama ko la vie est chère cɛ ka la vie est chère là mais c'est ce qu'on a opté pour ça la vie jumɛn est chère la Abu jamana tɛ se ka changement tɛ se ka kɛ ka Abu tɔɔrɔ an ma sɛgɛn dɔɔni muɲu alors Aïssa n ko bɛna mun f'i ye la vie est chère c'est partout o Mali dɔrɔn yan n ko diɲɛ bɛɛ de a banna la vie est chère là yɔrɔ jumɛn de bɛ yen ko la vie n'est pas chère là Mali yɛrɛ filɛ nin ye partout maintenant Mali yɛrɛ filɛ nin ye an filɛ ka kalo 5 min kɛ embargo la jamana dɔw bɛ yen n'i kun y'u ɲininka u b'a fɔ k'an tɛ se k'a kɛ bien sûr hali n'i y'a ye baloko gɛlɛya b'an ka jamana in kɔnɔna la ɲinɛ Abu o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ samiya salon samiya bɛɛ b'a kalama k'a fɔ k'a ma ɲɛ o de don o bɔlen kɔfɛ samiya kɛlen kɔfɛ maa minnu bɛ ɲɔnɔ mara la ni an ka malo fanba bɛ bɔ yen mun ye jarisiw taara o yɔrɔ jeni mɔgɔw kun o de ye an ka gɛlɛya sababu kɔnɔ tɛ n'o tɛ walahi an tɛ don gɛlɛya kɔnɔ tan c'est clair Amadu ko bɛ ka mun da Sénégal k'a bɛ k'o d'an kan Amadu ko bɛ ka mun da Côte d'Ivoire k'a bɛ k'o d'an kan olu tɛ ɲini hali bu tɛ k'a sɔrɔ k'a mais u yɛrɛ ka nafa sɔrɔ sira kama politique sira fɛ u dɛsɛra u bɛ n'u ka kɛlɛkɛ bere kɛ fɛn min sa ko la vie est chère ko a bɛ bɔ ko a bɛ tagama Sunjatalo tile 10 bɛɛ politiciens ka maa labɛnn'o ye n'u bɔra mɔgɔ tɛ tɛmɛ 18 kan walayi n'u bɔra t'o bɔ 18 maa 18 t'o bɔ a tɛ tɛmɛ o kan t'o bɔ
bidi kero ka fo ne ben tega do mais bo de sebe mi no twa ko le soir de Bamako Umaru Angoiba ale ka sebe no i ka do ka fo dogono ke fama kumana ni metal ke ka do ka fo Ugo Sabu ela jele me Ugo Sabu kuna fo ni akalama wati ja temeno Ugo Sabu ye dugu ka do ka fo ani bankasi kilo woro wati temeno na ni metal ke bamanji wale la ay ka do ka fo asebe tara ka dugu ka segre ni metal ke ka do ka fo fali jugula ka do ka fo i dasira mi mani o ye ka do ka fo ka tasuma do anga balula tasuma do haka ja bahawna ni baga dumunu wala cejugu chama de kumbe akera Ugo Sabu do temeno na fasere baka fala ni oye Umaru Gindo ye Umaru Angoiba sage oye Umaru Angoiba akoni ya jira ka foko don temeno na ay kado ka fo ni wala cejugu kera bela dele me akalama ka fo kabeni wati dola kado ka fo mi metalge ni kurala anga arme akera sababu ye ko fie sila ka kado ka fo anu ni an kado ka fo hakaja o wuli ka jo kera sababu ye metalge ni kurala ko do arme la nangwa makom la monter en puissance ko la monter en puissance mi kado ka fo ni arme yo wuli ka jo ke kera sababu ye kado ka fo mi metalge mi metalge ka do ka fo basigila ka do ka fo ka asabati ni ndugi ko folena ni uye Ugo Sabu ye ka me wati mna ko bi haka je ka do ka fo jamani akabo kusobe arme ko ni ka do ka fo haka jani arme ye wuli ka jo ka sebe sabati na tara yoro woro la abina fe ka do ka fo dugu mi plan ni o twa ko Ugo Sabu ba maju ka do ka fo u ba fe ka halbi ka segi kana ni ndina ka do ka fo mi metalge terrorula ala dele ni do ko dina marfatugu ni do ko ka do ka fo ma bagbali kalaw ngoni ku keme ka wuli ka jo ka wuli tuguni ni metalge Ugo Sabu la Ugo Sabu ka do ka fo kilo woro ka do ka fo ani douan bankasi che ka do ka fo wuli ka jo u keme ka sebe boloda ka do ka fo ni ndugu ko folena mi metalge ka do ka fo kuna fo dilaw ya jira ka fo mi metalge Ugo Sabu la ka do ka fo bamanji munumbe ni olu be ka do ka fo jesimi togola no ye ka do ka fo groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ka do ka fo ko nunu ngoni keme ka wuli ka jo ka sebe boloda ndugu ko folena mi metalge torosi baraw chejugu la u be ko uke c'est pas fola ni Ugo Sabu ka do ka fo sanga ani wati bela jele na bamaju ko utame udaga ayoro la wa ka do ka fo mi metalke u ka bagauna bagaun ka chamanza lo ka tani oye baga dumuni ka do ka fo kalbi ka tasuma ka ado ola ka do ka fo makoro munu be ka do ka fo donda tawla don temeno na ni olu kera sababu be ku banga tegano black sebena sebe mi me ka do ka fo ni bamaju kunya nyini wati temeno na u tegano black sebena ka do ka fo ona ke sababu ka je ka bara chamange wala sai ka do ka fo mi metalke olu ka tabolo Babalo chejugu mbe ka do ka fo ni bamaju kuma fe ka adaga taka ka do ka fo ka Ugo Sabu ka segere mamunu be ka do ka fo ni olu kera sababu ka ba ka do ka fo o bare ma ka do ka fo ko ube ka sege kelengele ka do ka fo kana o ma kama go parce que ba ka fla Umaru Angoiba ko ka do ka fo arbe ka ga wuli ka jo ka sebe boloda sababu ka do ka fo dugumi ni akofo to flenye femi metalge bamanji wala chejugu la ka do ka fo ko bamanju ube ka sege kana Ugo Sabu ka kana udamene tuguni sababu ka ni uka tabolo chejugu ye mai ka do ka fo ko anyini me arme fe arme halibi ka do ka fo chendo jamani aka bongosobe ka arme aka wuli ka jo ka sebe boloda ka jani yoro kufuta min blenye ka do ka fo bamanju ka do ka fo wati temeno na uye toro ni man toro min ta ka jamani kono do zegere kerengere nyana ni ndugu kufuta ni uye Ugo Sabu ye uka fere ni dabali bela jele tige ka do ka fo ko uka jore magwe telala sababu ka do ka fo ni akuma holo ta laje sanga ani wati dina marfatugu ube yili yalala dina marfatugu ka do ka fo ube ka baga umine be talge ka do ka fo baga dumunu la ube ka tasuma do nunu bela jele na o bara chejugu ko ube ka sege account tuguni ma ko arme ka wuli ka jo ka we pasir flanye ani mo soir de bom ko kono Umaru Angoiba alika sebedu Umaru Angoiba foli obetani ka asgere o ye kele tigere be sina jo ngodi nyama de ka monami fo monami son nami seki ete ko akan ayo ka maiga akan ka maiga est-ce que mo monami fo ka maiga donc su depuis anana mo monami fo ya aga sabalsa quoi maiga comme maiga le caporal ya ga caporal yo caporal muna maiga bisega abu général je suis deux galons ete sabali comment caporal obna comme galon caporal comme galon caporal ama kana to caporal ko ga galon ete général bon ay ne nyango comme galon do maiga bon un galon te caporal un galon c'est deux galons Caporal général comment donc allez j'ai deux femmes caporal jala mi to abulé abana ay non allez koni allez beta retraite la caporal jala retraite la ndi dala ya ji mi ma ni ala nyema ci Mamadou Adama Maiga ko ka dangele ni ala ya ci foka atakro ati no gare ay non fu jema
an b'a fo ni waati la ko y'a fɔ Marseille dabileni Abu i bolo don Joy bolodo. Nouvelle origine. Ata. Ne ben bolodo me boni ale. Ali. Abu Safna jara mamu kumale na kono de Mahamane Touré. Mahamane Touré. Akodis. Ako digi dan oye dene wa Abu Safna jara munye genengala ye o dan ye kimere kuriye. Ibe na ka foko me taji ko ayela kuraide. No be essence nin kana fara gasoil kan. Abu Safna jara do nin koni ko o farala kan kunu. Bi so madaina Abu Safna jara Mahamade koni o essence bu ya gasoil ko ta. Sigata la ko do koni ko o farla asongo ko kan ni ya jitemna kala jamu essence ale kumbe keme ani biduru ni fla ani tamadamado anga jamana okonala o litri kumbo ola anabo keme ani biduru ni fla no tamadamado la anana munye keme ani biworo ani fla ani tamakele o bolon ko famu gasoil abu ale kumbe keme ani biduru ni fla la gabe domna kombi ko ale nani yera soro munye keme ani biworo ani dorome kele ana kunganfe abu sabna jera munye fatrike baye Mahamane Touré ako munye taji koni do farala asongo kane ako ni yati temne kalaje kabe do ni mungama irishine ikran jamana oliye masara nga shoka aketala ma chama koni kun sigilena ka foko munye taji ko asongo koni ko abe gele jiya koni obuna kun okena okan ako du mbi ko njate mene kalaje gele munu ne Senegal ka ya asro foko ta fara munye Burkina Faso ka ya asro Abu Safna dira omo osro koy ko sabga munye anga fanga maraba mamunu kele mega jamana ka marani wati labanya wuli ka job bala dilene ke gele mun no be Senegal ka odala gele mun no be Burkina Faso ka odala taji ko la malido angano o gele ko osro ga manya mungo ina fo ina fina to komna digi dai dene wa gele ngala dai kibere kuriye akomu do farala taji asongo kane adam na suro mini wati Abu Safna jara ametali adriga ba mu Mahamane Touré ako munye nya fina to komna jatemle gelaw ya jatemna kala de ko mu irishine ikran jamana kabi doni mun kama olu masra nga shoke tala ma chama ya donga fo ko mu taji ko gele ko abina jamana ko nala mu ye jinya era buna ku okena okan ko sabga mu ye irishine ikran nga kele abu do akun fla mu ne 3 millions de barils Abu Safna jara ayira ka fo ko o de maye o bolon ko fe anna do mo de me okonala ibe na ka fo ko ni kuntura an krefe dugula no be Senegal ko fo Abu Safna jara ko mu ne do re ko mu ga ayira ka fo ko mu ne taji ko alitri ko kemen nani o Senegal ko na o wati kele na o yasro abanga mali ko nala ya keme ane beduru ne fla Abu Safna jara ako mu ne mois de juin o damine ibe na ka fo ko agelera ko so kura go jamana mun olu an krefe duguye Abu Safna jara ko ageleru bulo fo ka fo ko ageleru bulo ga manya mungo ibe na ka fo ko ageleru do ni fana an yara flaga asoro ko ko sabuke an jamana maraba ni yaye u yewuli ka jo chaman ke sama jamana mun be no le Senegal jamana ni nga ta fara mun ye korba jamana ka olu be ka taji sa so muna an gona se ka sa wona tukushila ga ibe na ka fo ko jamana fama yewuli ka jo chaman ke ka boka bin chaman ke wala sa mun ye malido o me se ka lafiya to ko na taji ko ula ga manya mungo Abu Safna jara ko akero ojire fatri baka fola akoni ye ko njate mena kalaje taji ja ku yaro do abe gele mu jinya buna ku okena uka ikran ale irisi jamana olu fla ka masra nga show mu ngetala akira sobiye munye essence bode Abu Safna jara ko do kumeta mu South Afrique ab meta mu Senegal yan fa ka tema mu Cameroon fe aninga na fo Ghana ya jamana kono ani Nigeria kibena ka fo ko olu bala dilen datubule no ami domna kombi nunu bala dilen dalu mu mbayra ka fo ko mu taji agalan no jinya buna ku okena uka fatika baka fola ako mu anga jamana marabaw oli feran dabali bala dilen ke ma munum be taji ko ninga atata jamana wala ninga na mali ko na la ka mu ye deme chama ne ta ku usagre jamana era jira na folo do ko ningo bla ko bolo ka wala sa mu taji ko obisaka no ya mali do yetu komna ga nya fi na amanya mungo akere oyire ibena ka fo ko mu l'office national des produits pétroliers nanga mako onapu onyama ba oyemodi ba guro jal flagate wa ale ko ni ayira ka fo ko mi domna ko mbi sigata la ko mi taji songo ko ko abina geleya wa abina geleya fo ko abe geleya de ale no ya suro mu jamana wora to ko no oluba ansanfe ga doni fena ko na faramu ye mali ko ni otaka ko abara no me damina munye kunu minu wati zuraru wati ko bara no ko obe damina munye super carburant na ko fora abe essence ota ale ko fo obe ba munye keme ani biduru ni flala an kana ira suro munye keme
ani bi wɔɔrɔ ani fila la Abu Safinɛ Jara n'o bɔra min ye gasoil o bɔ 150 la ka n'a yɛrɛ sɔrɔ mun ye 160 ani tama kelen a n'a a kunkan fɛn mun ye ONAP ɲɛmaaba ye n'o de ye Modibo Guro Jal a ko hali n'i y'a ye ko sɔngɔ in ko a danna nin ma Mali marabaaw ye wulikajɔ caman de kɛ subvention caman de kɛra walasa mun ye sɔngɔ ko a kana se nin ma ko n'o tɛ jamana in na ko mun ye essence litre kelen ne fanga ka tɛmɛ kun tɛ n'an marabagaw ka wulikajɔ kun tɛ essence litre kelen ko an kun b'a san 220 ani kɔ a bɛ kɛ k'an kun b'a san o de la a bɛ kɛ dɛ gasoil 220 ani 30 dɔrɔmɛ 7 a n'a kunkan fɛ mais jamana marabagaw ye de wulikajɔ kɛ ka subvention kɛ hali essence maa minnu bɛ taa essence ta jamana wɛrɛw la ka na n'a ye a b'u n'u ɲininka u b'a f'i ye ne Mali marabagaw ka wulikajɔ tɛ essence bɛ ka feere Sénégal sɔngɔ mun na bi a ye wɔlɔfɔw ɲininka o b'a dɔn a bɛ ka feere Côte d'Ivoire hakɛ min na o b'a dɔn Amadu b'an fɛ yan guerre b'anw ka jamana kan o n'a ta bɛɛ anw marabagaw ye wulikajɔ kɛ a bɛ ka feere jamana minnu na ta n'o ye Sénégal jamana ye sɔngɔ mun na anw ta da ka nɔgɔn n'o tɛ o bɛɛ y'a ko vie chère ni dɔw ko k'olu bɛ bɔ ka taama ko vie chère n'u bɔra ka taama vie chère i yɛrɛ ka fɛn o tɛ tɛmɛ maa tan ni dɔɔnin kan o est-ce que c'est pas la peine Abu Safinɛ Jara kunnafoni kɔni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye nouvelle origine ale kɔnɔna la Mahamani Ture ale sɛbɛnnikɛla ye i bonya o b'a la bɛɛ kɛra ka fɔ Mahamani Ture an b'a fo yanni k'i bolo don an ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ an ka taa sugu kɔnɔ ka na n sɔn tɔgɔ i ka n sɔn jamu ayiwa Abu Safinɛ Jara n'an bɔra sugu kɔnɔ an bɛ segin kura ye ka na kumaso kɔnɔ radio ye Nura FM ye 94 tɔmi murumuru 5 laseli o bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la an y'o de f'i ɲɛna kan an sɔn tɔgɔ an k'i sɔn jamu 76 33 43 03 i bolo don bɛɛ kɛra ka fɔ ne bɛ n tɛgɛ don mɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko Lɛni Pana i k'a dɔn k'a fɔ Dawuda Sangare ale ka sɛbɛn don Dawuda Kodi min bɛ tali kɛ Dr Shokɛli Kukala Mayiga chef du gouvernement san kelen k'a dɔn k'a fɔ ko a y'o sɔrɔ premier ministre ya o kɔnɔna na juin kalo tile 7 san 2021 juin kalo tile 7 san 2022 Dr Shokɛli Kukala Mayiga i k'a dɔn k'a fɔ ko a kumana min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Shokɛli Kukala Mayiga la primature ni o ye premier ministre jabaya ye i k'a dɔn k'a fɔ nin dukɛnɛ in bɛ a bolo kan dukɛnɛ in bɛ a ka bolo kan i k'a dɔn k'a fɔ san kelen baɲango bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ gwɛlɛyaw la baara caman bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Shokɛli Kukala Mayiga i k'a dɔn k'a fɔ ka taa se kɔrɔfɔ caman ma ninnu bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn k'a fɔ a tɛmɛna san kelen kɔnɔ o kɛra parce que b'a ka filɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Dawuda Sangare Dawuda a y'a yira k'a fɔ waati min na Bandaw ani Mokutari Wani waati min na olu ka fanga a dafirila pewu min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamana a ɲɛmaaya ye maa minnu bolo walima a ɲɛmaa ni o ye colonel Asimi Goyita danaya i k'a dɔn k'a fɔ u y'a ta k'a da i k'a dɔn k'a fɔ M5 kan M5 k'a dɔn k'a fɔ olu y'u bolo si maa min na k'a dɔn k'a fɔ k'o ta k'a fɔ baara min filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ se k'a kɛ k'a ɲa walima k'a kɛ ka jamana kɔnɔdenw k'an bɛɛ lajɛlen k'a wasa a ye k'a dɔn k'a fɔ ko o danaya a tigi tɛ maa wɛrɛ ye Shokɛli Kukala Mayiga o don i k'a dɔn k'a fɔ ko bolo sina Shokɛli Kukala Mayiga la kabini juin kalo tile 7 san 2021 ka taa se juin kalo tile 7 san 2022 Shokɛli Kukala Mayiga i k'a dɔn k'a fɔ a y'a yira k'a fɔ baara caman kɛra i k'a dɔn k'a fɔ kabini olu ye fanga ta kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ waati min na ale ye fanga ta ni nin y'a san kelen i k'a dɔn k'a fɔ gwɛlɛya caman bɛ a kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ o sɔrɔla waati dɔ la min ni o bɛ wele k'a fɔ ka o trébucher o ti dɔwɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ sigasɛgɛw bɛ na i k'a dɔn k'a fɔ tuma dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ den bɛ bi u bolo i k'a dɔn k'a fɔ tuma dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ i k'a dɔn k'a fɔ baasi kana bɔ kow kɔnɔ o bɛ kɛ k'a fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ nin san kelen kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko gwɛlɛya caman i k'a dɔn k'a fɔ u y'o sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko ka kɛ ni jamana kɔnɔden dɔw ka hakilila ɲuman ye ka kɛ ni jamana kɔnɔden dɔw ka wulikajɔ ye i k'a dɔn k'a fɔ ko baara caman bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko u ye o hakilila ta i k'a dɔn k'a fɔ baara caman bɛ i k'a dɔn k'a fɔ u ye o nun don i k'a dɔn k'a fɔ Shokɛli Kukala Mayiga a ye kɔrɔfɔ caman fɔ Shokɛli Kukala Mayiga a y'a yira k'a fɔ ko waati dɔ la den bɛ bi a ta b'a bolo a ka jan tuma dɔ la kɔrɔfɔ dɔw bɛ se ka bɔ u da kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ minnu tɛ taa jamana kɔnɔden dɔw jimi sira fɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin san kelen kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko u ye baara caman kɛ a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ baara minnu bɛ kan ka kɛ u fɛ jamana kɔnɔden dɔw fana bɛ yen minnu ni olu bɛ nin baara in kɔrɔmatigɛ koyi maa dɔw bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ minnu ni olu bɛ baara in sankɔrɔta i k'a dɔn k'a fɔ ko fanga yɛrɛ ko a taabolo ye nin ye koyi maa dɔw bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye a ta k'a lajɛ fanga a kɔni a tɛ se ka taa bɛɛ lajɛlen jimi sira fɛ nka i k'a dɔn k'a fɔ Dr Shokɛli Kukala Mayiga a ko i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ hakaja ni u bɛ kɔrɔfɔ dɔw fɔ sanga ni waati i k'a dɔn k'a fɔ olu ka faamuyali i k'a dɔn k'a fɔ maa caman bɛ yen minnu ni u tɛ olu ka hakilina faamu maa dɔw bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ u juger n'o tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka jalaki ta ka u sɛgɛrɛ min b'a yira k'a fɔ u ka baara taacogo man ɲi maa dɔw fana bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ tɛgɛrɛ kan k'a fɔ u kun u ka baara taacogo ka ɲi dɛ sanga ani waati i k'a dɔn k'a fɔ san kelen kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen kɛra a kɔnɔ san kelen kɔnɔ maaw bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni olu
ye ngwara sɛbɛ ta k'a da u la n'a ta o ta a ye ka dɔn k'a fɔ ko u ka baara dɔw fana bɛ yen ka dɔn k'a fɔ ko a taara jamana kɔnɔden dɔw sira fɛ hakilina fɛ koyi parce que baga fɔlɔ n'o ye Dawuda Sangare Dawuda ko o docteur Sokɛli Kukola Mayiga a ko a b'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ ko jamana in de kɛra sababu ye min ni an sera ka fara ɲɔgɔn kan wa i ka dɔn k'a fɔ ko jamana wɛrɛ tɛ anw bolo ni Mali tɛ wa i ka dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔden minnu bɛ yen ni olu mɛ a faamu hali bi i ka dɔn k'a fɔ ni olu ɲɛna k'a fɔ ko u bɛ jamana in juguya kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ko dayɛlɛlen don u bɛɛ lajɛlen ye wa hali bi u kana fara ɲɔgɔn kan u kana an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana kelen min ni o bɛ an bolo Mali i ka dɔn k'a fɔ ko o ye Mali kosɛbɛ o dɔ kɛ wulimali don a tɛ wuli o a tɛ wuli Abu kosɛbɛ jamana kelen min b'an bolo Mali de ye n'a ɲɛna a bɛ ɲɛ an ye yan Ala k'an kisi k'an tanga n'a jɛngɛna a bɛ jɛngɛ anw de ye yan an ka taa Sokɛli Kukola Mayiga a ko i k'a dɔn k'a fɔ ni a tiɲɛna a ko a bɛ tiɲɛ an kelen kelen bɛɛ ye wa ni a ɲɛna i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na a ko a bɛ ɲɛ an bɛɛ lajɛlen ye o kuma i k'a dɔn k'a fɔ Sokɛli Kukola Mayiga a ko i k'a dɔn k'a fɔ jamana kɔni fanga a tɛ taa nin kɔ sanga ni waati k'a dɔn k'a fɔ ko maa bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛ i fɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ u fɛ sanga ni waati hali bi u bɛ a ɲini u fɛ i k'a dɔn k'a fɔ u kana fara ɲɔgɔn kan an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jamana an ka baara maa minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni olu ma hakili sɔrɔ hali bi k'a fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ ko olu tɛ ka fanga in mara ko ɲuman ko hali bi ko u k'a faamu ko ye k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko u ka hakilina ye jamana a ɲɛtaa de ye parce que baga fɔlɔ ni o ye Dawuda Sangare a ko k'a dɔn k'a fɔ Sokɛli Kukola Mayiga a y'a yira k'a fɔ hakilina min bɛ jamana kuntigi la ni o ye colonel Asimi Goyita o tɛ dɔwɛrɛ dɛ o ye ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ jamana in k'a dɔn k'a fɔ a bɛ gɛlɛya min kɔnɔ hakilina min bɛ u la ni o ye Mali kura ye o hakilina min ni o bɛ ministre la n'o bɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamana kuntigi la o kuma i k'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ ka baara kɛ o hukumu kɔnɔ i n'a fɔ ka nimisi wasa u ka ta ka jamana kuntigi k'a sɛgɛrɛ o ye i k'a dɔn k'a fɔ colonel Asimi Goyita i k'a dɔn k'a fɔ ni o bɔra i k'a dɔn k'a fɔ Sokɛli Kukola Mayiga a ye foli ni tanu ta ka jamana kɔnɔdenw ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ k'a fɔ ko hali bi ko u ka danaya kurakura u ka danaya da u kan i k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ u ni a bɛɛ lajɛlen kɛ tiɲɛ don k'i k'a dɔn k'a fɔ ko victoire ni o ye sebaaya ye sebaaya ko a tɔ man jan bilen jamana tiɲɛ don ko an bɛ gɛlɛya kɔnɔ ko gɛlɛya min bɛ an ka nin waati in na ko an ka sɔn i k'a dɔn k'a fɔ ka gɛlɛya in k'a ku an ka sɔn i k'a dɔn k'a fɔ ka ko caman ku nin waati in na walasa i k'a dɔn k'a fɔ laɲini min ni an bɛ o kɔ n'o de ye k'a dɔn k'a fɔ jamana in ka bɔ jɔnya juru kɔnɔ jamana in k'a dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele ko souveraineté n'o y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ye jamana in k'a dɔn k'a fɔ ko an ka se k'o sɔrɔ wa ko o sɔrɔli ko a tɔ man jan dɛ hali bi ko an ka sɔn k'an bolo di ɲɔgɔn ma hali bi an ka sɔn ka wuli ka jɔ k'a bolo da ɲɔgɔn fɛ a ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ Mali ni o ye Mali kura ye a bɛ se ka jɔ cogo min na masiri filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Dawuda Sangare ale ka sɛbɛn Dawuda Sangare foliw bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ mun ye Sam Silima ka bɔ Faransi kɔnɔ la an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ nka i filɛ ka ɲininkali mun kɛ nin i bɛ Mamadu Mayiga k'ale wele ko bandaw ka namasa foro ko k'a ka namasa ka di dɛ Sam Silima an tɛ foro yɔrɔ dɔn dɛ nka n'i ye ɲɛma wele ale bɛ foro yɔrɔ ni mago bɛ tɔni kelen na ɲɛma b'a négocier ka d'i ma Abu Safinɛ Jara an bɛ taa n bɛ n bolo n b'a a kari ka don fasiri mun ni bɛ bɔ n'a ye o de ye soit de Bamako Abu Safinɛ Jara a bɛɛ n'a ta dɔw b'a fɔ k'i da kasa bɔlen don dɔw b'a fɔ a muguri k'a kɛ n da ko piyan foyi o tɛ bɔ a la Yusufu Konate a kumara a y'a jira k'a fɔ ko mun ye bolodi ɲɔgɔn ma anw ni Alizeri jamana o cɛ ka ɲɛsin o baara ninnu ma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Alizeri jamana u ye délégation belebele wuli délégation minnu y'u kunda mun ye an ka général de brigade kan n'an k'a ma ko Buwa Jara walasa k'u bolo di an ka armée de l'air dɛmɛ bɛ se ka taa mun ye ka an ka armée de l'air ka a sɛgɛrɛ cogo min na Fatigaba ka fɔlɔ mun ye Yusufu Konate a ko mun ye chef d'état-major de l'armée de l'air n'a ko fɔra a bɛ général de brigade alu Buwa Jara a ba ale ko fɔ a ko a ye nin délégation belebele ninnu k'u bisimila tɛnɛn don n'o bɛnna juin kalo tile 6 ma mun ye Algérie ka kɔni délégation yɛrɛ bɛ na ye k'a fɔ ko a ɲɛmaaya kun bɛ maa mun fana bolo o de ye général de brigade fana ye n'an k'a ma ko Cheblaw Rachid Abu Safinɛ Jara ko ninnu ka ɲɔgɔn ye o kɔnɔ la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye kɔrɔfɔ caman o bɔra a kɔnɔ la koyi kɔrɔfɔ mun n'a bɛ dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin an ka armée de l'air o ma Patigiba ka fɔ la a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye dɔw y'a jira k'a fɔ ko mun ye anw da kasa ko a bɔlen don i bɛ na ye k'a fɔ ko o waati kelen dɔw de ko k'u b'u da muguri k'a kɛ anw da piyan ko an ka k'u da piyaw ko foyi ko o tɛ bɔ a la Alizeri jamana
u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ dabali ta ka ɲɛsin mun ye an ka jamana o ma mun ye sanfɛ kɛlɛ yɛrɛ o sira fɛ an ka pankuru minnu bɛ u bɛna dɛmɛ ta ni ka anw sɛgɛrɛ pankuru minnu bɛ Abu Safunɛ Jara n'u o tiɲɛnen don u bɛna fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen ta ni ko olu fana ka o dilan o bɔlen kɔfɛ Abu Safunɛ Jara mun ye Algérikaw ka nin délégation belebele u y'a yira k'a fɔ ko mun ye an ka kɛlɛkɛcɛw ni ka formation ko o di u ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye Union européenne ale y'a yira k'a fɔ ko mun ye a ka jɛkulu mun kun bɛ yan n'o kun bɛ ka formation ko o di an ka garde nationale fo ka taa fara mun ye an ka armée ma k'olu bɛ n'o jɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'olu kɔni ko k'u bɛ n'o jɔ Algérie ko k'olu fana bɛna fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ Mali ni Algérie cɛla la an bɛ se ka dɛmɛ ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ cogo min na mun ye sanfɛ kɛlɛ ko o la mun ye Algérie ko k'u bɛna dɛmɛ belebele k'o ta ka transition in ni ka a sɛgɛrɛ don n'a nataw la walasa mun ye terrorisme kɛlɛ Abu Safunɛ Jara o baara bɛ se ka ɲɛ an bolo cogo min na Algérie ko ka délégation belebele u kɔni y'a yira k'a fɔ u bɛna formation ko o kɛ o bɔlen kɔfɛ Abu hali an ka pankuru minnu bɛ minnu dalen n'u disi kan u bɛna fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ u bɛ se ka bɔ u disi kan cogo min na don n'a nataw la kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye nouvelle soir de Bamako ale kɔnɔ Yusufu Konate ale ye sɛbɛnnikɛla ye Abu i bonya o ba. Bidi k'a dɔn k'a fɔ ne bɛ n tɛgɛ don mais bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko nouvelle horizon min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Mamani Touré k'a dɔn k'a fɔ Mamani Touré ale ka sɛbɛn don Mamani ko i k'a dɔn k'a fɔ ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ jo sariya i k'a dɔn k'a fɔ ani Kiriko Bunakuma n'o ye Mahamadu Kasoge a y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ dossier 1200 la a ye k'a dɔn k'a fɔ maa 1000 ani 200 k'a dɔn k'a fɔ maa 1000 ani 200 min bɛ tali kɛ ɲininkali Abu Safunɛ sɛbɛn taa mɛ ka olu sɛgɛrɛ poli économique fɛ k'a sababu ti dɔwɛrɛ dɛ i k'a dɔn k'a fɔ waati dɔ la tabale a gosira i k'a dɔn k'a fɔ min ni o bɛ wele ko avion présidentiel i k'a dɔn k'a fɔ équipement militaire i k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔsiw ka minɛnko min ni a sanniko kumaw kun fɔra waati dɔ la a b'i n'a fɔ maa 1000 ani maa 200 baɲango ɲininkali Abu Safunɛ kɔni bɛ ka gan olu la an bɛ waati min na komi sisan walasa i k'a dɔn k'a fɔ wari minnu ni o kun dɔw bɛ nin kow da fɛ a wariw taa mɛ da jumɛn fɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ o ɲininkali Abu Safunɛ a bɛ ka sɛbɛn maa 10 ani 8 baɲango min bɛ tali kɛ mandat de dépôt la a b'i n'a fɔ kogo 4 ani ɲɔgɔn cɛ olu na ye maa 18 olu bɛ dibi la kojugu mandat de dépôt o ye jumɛn i bɛ dibi la kɛ i bɛ kogo 4 ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ kaso bon la aw fɔ ten de tiɲɛ parce que ka fɔlɔ k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Mamani Touré Mamani a ko k'a dɔn k'a fɔ ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ jo sariya ko ma k'a dɔn k'a fɔ ani adamadenw ka taabolo ani k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Mahamadu Kasoge k'a dɔn k'a fɔ jɛmukan min ni a bɛ tɛmɛ k'a dɔn k'a fɔ kɔmuso sanfɛ ni bɛɛ lajɛlen ko a ma l'émission Malikura a taasira jɛmukan sɛbɛn k'a dɔn k'a fɔ min ni a kɛra ntɛnɛndon juin kalo tile 6 san 2022 k'a dɔn k'a fɔ ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ k'a dɔn k'a fɔ justice ma Mamadu Kasoge k'a dɔn k'a fɔ ko a ye kɔrɔfɔ caman fɔ kɔrɔfɔ ninnu senfɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ Mamani Kasoge kɔni ko a da sera k'a dɔn k'a fɔ avion présidentiel i k'a dɔn k'a fɔ ani détournement ni k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ fond Covid la i k'a dɔn k'a fɔ ko a da sera ninnu bɛɛ lajɛlen ma i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ armée mɔgɔw ka surasilakaw olu ka minɛnw zanni i k'a dɔn k'a fɔ hakaja bâtiment public minnu bɛ yen ni o ye jamana a foroba baara kɛyɔrɔw ye olu minnu k'a dɔn k'a fɔ soba minnu waati dɔ la u feereli ko kuma tun bɛ sinon a ye k'a dɔn k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen ye sɛbɛnw ye k'a dɔn k'a fɔ ni a sɛbɛnw bɛ u bolo kuma k'a dɔn k'a fɔ maa 1000 maa 200 ɲininkali Abu Safunɛ kɔni ko u kɛn bɛ ka ta ka olu sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya wa a ɲininkaliw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ pôle économique baarakɛlaw fɛ walasa k'a dɔn k'a fɔ a wariw ani a kow don bɛ don cogo min na k'a fɔ a ɲɛ ka dɔn ni a ɲɛ dɔnna maa min bɛ k'a dɔn k'a fɔ ni i ni min ka kan o bɛ da i kan k'a fɔ ka kɛ ni Malikura a taasira ye a bɛ da i kan o n'a da i kan a banna a bɛ da i kan nin b'a f'i ɲɛna nin Malikura ko in a bɛ da i kan nin tɛna nɔgɔya dɛ a bɛ nɔgɔya ayiwa a bɛ da i kan n'i y'a dun i b'a fɔnɔ parce que b'a ka fɔlɔ an b'i gosi f'i b'a fɔnɔ n y'a dɔn ko min bɛ tali kɛ ministre la waati min na a bɛ don kɔrɔfɔw kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ kunnafonidilaw ni o ye journalistes ye minnu kɔni ye ɲininkali Abu Safunɛ sɛbɛn guam ministre yɛrɛ la ministre kɔni k'a dɔn k'a fɔ a y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ don n'a bɛ don kɔrɔfɔ in kɔnɔ a bɛ foli ni tanu ta ka jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen k'a sɛgɛrɛ ko tiɲɛ don i k'a dɔn k'a fɔ ni ko justice i k'a dɔn k'a fɔ sanga ani waati ko jo na di dɔ ma i k'a dɔn k'a fɔ jalaki o na ta ka dɔ sɛgɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan maa caman de bɛ yen minnu ni olu kɛn bɛ ka i k'a dɔn k'a fɔ ka fili walima i k'a dɔn k'a fɔ u ka danaya tɛ anw ka Mali justice kan k'a fɔ ko o comportement min filɛ o ye taabolo min filɛ o ye ko i k'a dɔn k'a fɔ ko o ye kɔrɔlen taabolo kɔrɔ ye ko an ka o bila taabolo kɔrɔ minɛ kɔnɔ nka ko an bɛ waati min na komi bi i k'a dɔn k'a fɔ kabini olu nana ka se fɔ sisan ma i k'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛdimi tɛ kɔnɔdimi tɛ i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛdimi don bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ a la n'a y'a sɔrɔ ko yɛlɛma bɛ justice bolo kan ni yɛlɛma tɛ a bolo kan i k'a dɔn k'a fɔ ko o kan ka dɔn k'o dɔnna kari parce que b'a ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ ko ministre y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ hakaja kiiri dɔw tigɛra ka tɛmɛ kiiri minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ
sɛgɛsɛgɛ bɛ a la k'a fɔ u ma tigɛ ka ɲa bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ appel la o ye ka segin kɛ o kow kan ko wa maa minnu bɛ yen ni olu kɛra sababu ka o kiiriw ko olu tigɛ ko juguya la ko bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko olu yɛrɛ ɲagina koyi kuma maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni u dabɔ mɛ kiiritigɛ kama k'a dɔn k'a fɔ ni u bɛ sira jamana ka wari la kiiritigɛ kama kiiri ni u ma tigɛ ko ɲuman k'a dɔn k'a fɔ ko kiiri bɛ kɛ olu yɛrɛ kan i bɛ wele a ye wulibali o ye o o dɔ kɛ awɔ an ka taa parce que b'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Mamani Ture a y'a jira k'a fɔ ko nin jamukan in sɛbɛn minisiri a ye kɔrɔfɔ caman bɔ o kuma k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni Malikura a taa sira ye a ye k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ avion présidentiel la maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu ye k'a dɔn k'a fɔ ni olu kɛra opérateur économique ye ka taa se k'a dɔn k'a fɔ administrateur haut cadre dɔw ma i k'a dɔn k'a fɔ disiba caman de bɛ yen ko bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko o baaraw bɛ sen nɔ k'a dɔn k'a fɔ ko hali bi k'a dɔn k'a fɔ ko o baaraw bɛ sen nɔ o kuma k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ maa 1000 ani maa 200 waati min komi bi ko u bɛ ka ɲininka ni busamisɛn sɛbɛ guwan olu la walasa a ka se ka si dɔn k'a dɔn k'a fɔ avion présidentiel équipement militaire k'a dɔn k'a fɔ bâtiment public ani a ɲɔgɔnna caman ko o ɲininkaliw bɛ sen nɔ a ka jan ka taa se fond covid ma waati dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita i k'a dɔn k'a fɔ waati min na covid kɔni ale donna diɲɛ kɔnɔ wa i k'a dɔn k'a fɔ anw yɛrɛ malidenw an ye an ta sɔrɔ a ko la jamanikuntigi Ibrahim Boubacar Keita a ye foroba wari dɔ ta i k'a dɔn k'a fɔ walasa a ka se ka tila foroba jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ a ka don balo i k'a dɔn k'a fɔ ani fɛn caman na i b'a fɔ a b'i n'a fɔ o foroba nafolo minnu ni o taara ka don covid da fɛ a b'i n'a fɔ jamana kɔnɔden caman de bɛ yen caman ma i ɲɛ ta sɔrɔ a ko la wa maa minnu bɛ yen ni olu kɛra sababu ye k'a dɔn k'a fɔ k'o wari k'o ŋanamu k'a dun k'a dɔn k'a fɔ u sen n'u bolo kɛ bɛ u kɔ bi k'a dɔn k'a fɔ maa caman de bɛ yen minnu ni olu bɛ u bolo wa u bɛ ka ɲininkali k'a bolo da min bɛ tali kɛ corruption na n'i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ min bɛ tali kɛ corruption na n'o ye yuruku ye a k'a dɔn k'a fɔ ko o bilan kɔni ko c'est positif u ti dɔwɛrɛ dɛ baaraw ko o bɛ sinɔ k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ maa 1000 ani maa 200 ninnu bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen nɔminɛnen bɛ k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ foroba wari a burujali ko jamana wari a burujali ko wa k'a dɔn k'a fɔ k'a dunakari o kuma k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ ka ɲininkali k'a boloda maa 18 baɲango an bɛ waati min na komi bi mandat de dépôt o dara u kan maa 4 bɛ yen minnu bɛ k'a dɔn k'a fɔ ni olu kɔni ka kow sɛbɛn jalatigɛra olu ye ko mandat d'arrêt olu bolila o olu bolila dɛ wọ́n lè jí ka butɔn na cɛ t'o la dɛ Usain Bolt Burusi ale ye ji kɛ butɔn na n'o bɔra yen cɛman Hubert 2 ale ye ji kɛ butɔn na yɔrɔ Karim kɔni tɛ o 3 a ka ca koyi a ka ca opérateur économique minnu fana bɛ yen olu minnu fana ji kɛ butɔn na a ka ca a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn kaso bɛ fa o walahi a bɛ fa Mamani Ture Nouvelle Horizon to a la ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko maa 4 baɲango bɛ yen a ye k'a dɔn k'a fɔ ko mandat d'arrêt international bi mɛ olu kan k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin avion présidentiel ko in ka taa se fond covid ko ma a ka jan bâtiment public minnu ni olu feerela k'a dɔn k'a fɔ a wari ma bila jamana a foroba kɛsu kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ a ka jan ka se opérateur économique dɔw ma a ko Mamani Kasuke a ko k'a dɔn k'a fɔ ko kɛbɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔ wa k'a dɔn k'a fɔ ko yanni transition bɛ taa kunjɛ bɛɛ lajɛlen bɛ fɛsɛfɛsɛ maa min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni si kaso ka kan maa min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni kan k'i ta wari sara a ko nin bɛɛ lajɛlen baaraw bɛ kɛ yanni k'a dɔn k'a fɔ kalo 24 o bɛ taa kuncɛ kosɛbɛ Fadiri filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamani Ture ale ka sɛbɛn a ye dɔw commencé ka wari sarali daminɛ o dɔw siranna o dɔw siranna ko dɔw sarali daminɛ ko ye nin bɛna k'an ka Malikura in taa cogo ye u kana lebu dɔw ko u kana ko kɛ cogo dɔ la u kana lebu dɛ kiiritigɛlakaw ye wari min minɛ a dɔw la n'o jiginna an ka trésor kɔnɔ bi a ka ca ne a b'o a se ka ɲɛfɔ de o kaɲi ko sabu kɛ i bɛ nɛgɛ de i b'a sara i b'a sara de diyagoya don n'i ye foroba ta kɔni dun Abu Safinɛ Jara i bɛ foroba ko kɛ dɛ an bɛ taa waati kɔni a sɛbɛkɔrɔ sera an bɛ nin montant kan a da yan Abu bɛ bɔ ne kunnafoni ye kunnafoni di sɛbɛn minnu ko a ma a yɛrɛ to a cɛ enquêteur a ye investigateur don investigateur Abu Safinɛ Jara ko an ka taa mun ye CMTR an ka taa o yɔrɔ CMTR na ale kofɔra a bɛ mun ye transporteur ka jɛkuluba dɔ a b'o kofɔ o ɲɛmaya de bɛ Yusufu Tarawele o b'ale bolo an bɛ don min na komi bi ko min ye syndicat jɛkulu mun n'a bɛ transporteur tɔgɔ la Abu ye plainte don dɛ pôle économique et financier la nin cɛ kofɔlen kama n'o bɛ Yusufu Tarawele n'o o b'ale kofɔ Patrick Ba ka fɔ la a ko mun ye video dɔ de carila mun ɲɛ bɔlɔlɔw sanfɛla la video mun kɔnɔ la mun ye CMTR ɲɛmaaba n'o de Yusufu Tarawele Turamagan a b'a jira k'a fɔ ko mun ye nafolo mun n'o tun bɛ jigin olu ka wakane kɔnɔna la kabi péage in kɔni o nana ko o nafolo ko o kɛra nka ko nafolo min yɛrɛ n'o bɛ compte la Abu Safinɛ Jara k'ale t'o hakɛ dɔn k'ale t'a dɔn tɛ kabako kuma ye ni kabako ye
péage nana nafolo tigɛra o bɛ cɛ ma nka sɔnni péage ka na a kun bɛ jigin aw de kun e ko k'e t'o ta yɔrɔ dɔn Abu a ko kɔni comme waati kɔni sera i bɛna ye k'a fɔ ko min syndicat jɛkulu ninnu kɔni u ye plainte don a kama pôle économique et financier la kabi janvier kalo tile 14 san 2022 a n'a ta i ta ɲɛfɔ ye wari in taara yɔrɔ mun na Yusuf Tarawele jinɛ kɔni m'a ta o jinɛ m'a ta ayiwa Yusuf n'a ɲɛfɔ Yusuf Tarawele balimakɛ don a na n ka cɛkɔrɔba de don an ka cɛkɔrɔba ni mɔgɔ fɛn ninnu a bɛɛ ye ka maa di Abu an ka nin kuru k'a da yan waati kɔni a sɛbɛkɔrɔ sera mun ye nin waati na CDP an b'ale fana fo Jɛgɛnɛbugu Tɛrɛmadala ye mun ye Solo ye Solo an bɛ foli ta ni ka a fana k'a sigɛrɛ ba Solo ale fana bɛ Jɛgɛnɛbugu Tɛrɛmadala nin waati na fura mun bɛ yen n'an k'a ma ko Damisa o feerebaa don an bɛ foli ta ni ka ba Solo ni ka a sigɛrɛ waati kɔni a sɛbɛkɔrɔ sera bɔ a sera dɛ an ka minɛnw fana kumaso n kalifalen ma Mamadu Adama Mayiga fɛ mun ye Inna Aramati Flecha maa ka lasigiden an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ o bɔlen kɔfɛ Fuseni Kulubali bɛ fo Yusuf Sisogo foli bɛ ta ni ka aw bɛɛ lajɛlen aw sɛgɛrɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ o tuma Gawusu Keyita Jata Mane Masa nɛgɛ kɛrɛfɛ o kuma ale bolo Burama Tarawele Mam Kamara Mɔden ale tun bɛ Facebook o sanfɛ kuma bara Abu Safinɛ Jara Boubacar Tarawele Bete wasala